An faw an kɔrɔw n'an dɔgɔw n badenw la kabako dabalibanko an y'a mɛn an y'a ye ko baganw bɛ feere dɔgɔfiyɛ la an y'a mɛn an y'a ye fana ko ɲɔ malo kaba magoɲafɛnw bɛ feere dɔgɔfiyɛ la an y'a mɛn ko fɔlɔ ko farafin tun bɛ don juru la k'a feere i ko bagan tulobilen ma kabako filɛ dɛ nka bi an bɛ don min na i ko bi fagaro kɛ 21 in na a dabalibanko ka maanifin kurunfin ka o don juru la ko o feere farafinna a farafin ɲɔgɔn ma farafin fɛ a o ye dabalibanko ye o k'an k'an da don la ko k'o walawala k'o ɲɛfɔ an lamɛnjɛkulu an filɛjɛkulu bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la cogo min na an ye wele bila maa minnu ma u kana an kana dɔ fɔ o kuma na o ye Burulayi Keyita ye ale bɛ ministère la min sigilen bɛ an ka maliden minnu bɛ jamana kɔ kan o kunkanko kuma fɔyɔrɔ o filanan o ye n kinibolo fɛ Serifu Ayidara ye ale ye maliden minnu bɛ jamana kɔ kan olu ye jɛkulu min sigi o conseil supérieur ale y'o président ye an ye Denba Keyita wele ale ye Libi tungaranke kɔrɔ ye an ye mɔgɔ naaninan min wele o ye Umar Sidibe ye ale bɛ immigrant la nin maa naani ko an kana dɔ fɔ ko waleya min kɛra yali a kɛra min waleya min kɛra a daminɛna a mɛnna wa a kɛra kun jumɛn na a kɛra cogo di nin bɛ se ka kɛ farafinna an bɛ don min na i ko bi k'an ka dɔ fɔ o la ni an b'o o kuma di k'o walawala k'o ɲɛfɔ n bɛ ɲininkali lase aw kelen bɛɛ ma ni min b'a fɛ ka kuma ta an b'a di o ma anw tɛ wuli abada fo ni gɛlɛya sera an ma an tɛ ntɔn minɛ a kama ɲiginɛ fo n'a kama jara nin ma daminɛ bi k'a fɔ ko jankata lebu o ka se maliden ma jamana kɔ kan a dɔnnen don an kɛrɛfɛlaw yɛrɛ hali an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ an nɔ jɔnya bɛ yen nka ka juru don mɔgɔ la k'a feere i ko bagan nin y'an dabali ban ayiwa tubabu wulilen k'a fɔ an fana ye wulila o nɔfɛ Ayidara e bɛ n kini bolo fɛ n'a ma ɲa ko e ye conseil supérieur de la diaspora président ye e ka an bilasira k'an ka baro dayɛlɛ e ni ce Keyita i ka introduction min kɛ o diyara n ye yɔrɔ ci ye yɔrɔ min tɛmɛnen bɛ Afrique Cable Télévision na ka ko ni fɔ ka walawala ala ko bɛɛ ye faamuya sɔrɔ a la ne ye conseiller supérieur de la diaspora malienne président ye premier secrétaire chargé de la migration et de la diaspora de la société civile malienne kabini ko nin daminɛna an bɔra kalama c'était le 5 novembre 2016 an y'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ de don bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko kabini ko kɛra Libi jamana tɛ bere mun ka d'u ye u b'o de kɛ an den ni kɔrɔw n'anw dɔgɔw n'anw teriw caman de bɛ yen an ye ɲininkali kɛ an y'a sɔrɔ k'a fɔ ko tiɲɛ de don an ye min kɛ an ye lettre sɛbɛn secrétaire chargé des droits de l'homme Union africaine ani président de l'Union africaine ka lettre sɛbɛn u ma k'a fɔ ko an bɔra nin kalama k'a fɔ u bɛ farafin den minɛ k'a feere a ye fɛɛrɛ wuli ka Union africaine interpeller a ko la sigi min kɛtɔ Union africaine président nu ɲɛmɔgɔw bolo ye aw ye ko fɔ a ko la ala ko enquête ka kɛ an dun b'a dɔn tiɲɛ de don mais ko tɛ se ka kɛ ni taamacogo t'a la a ka lalo an ma jaabi sɔrɔ an ka ministère malien de l'extérieur an ye lettre sɛbɛn u ma k'a fɔ ko nin bi sen na an ma jaabi sɔrɔ olu fana bolo an ye conférence de presse tani duuru de kɛ journaux ani radio 58 an y'o de kɛ ka jamana lanɔniya ko min bi sen na alors bi an kɔni dabali bannen de don fo k'an hami u ye
reportage kelen de ye CNN na o reportage kelen wo bonen France Info la jamana be ki wuli kilo iba fo ko bora kalama sisan ima don fon o fon e ko doy o yo ko bade e aw bora kalama aw Union Europe ni ko keraye aw bo kalama parce que aw France jamana ani Union Europe kabini accord Valette kera ka bok accord de Cotonou la ka se accord de Valette la aw ba kalama e aw France bita fraction fla munu bi Libi ku la sigi ñon fe ku kuma ñoya ko ala ko ne dabla e ko min kanka dabla aw no de don ni Libi tina Libi tien o na nimbe bon Union Européenne ko nana o hukumo ko nana Italie o ye Union Européenne jamana de Italien kera ni damne Italien ye fraction rebelle de Sarala uluto ko Fajr Libya pourquoi installation pétrole ou protéger mais immigration ko min kela négociation ko min kera uma beama au be hakili bala anga président Ibrahim Babakar Keita ko amma signé ata signé amma signé anta signé wo accord d'admission au kofelala ou ye fere yoro de tige o ye muy ka fraction rebelle nunu sara munu yi doneno ka foko terroriste de no ku sara ka we fere bede ke farafin kana se Europe donc ni yo sara awdun kanki wuli ka adamaden dambe na hake na droit fembe latle aban toro yan don wodo abanga farafin président mine kata datu ka exige ka foko wuma Saria laboto adamadema aw bina fraction rebelle de Sara ka foko farafin kana se Europe donc o de kenen an ko ambolo o de kenen ka nin ko nin lawaria ou ye farafin den mine ka fere parce que ulu bolo ou ye yamariya soro ou ka fon ke akani alko kana se ulu ka jatemne ni farafin minena ka goshi ka fere sira kelen mun b'u bolo minnu hakili b'a la u b'a fɛ ka taa n'u y'a dɔn o tɛ taa tugun donc jɔn nɔ de dɔn Europe de nɔ tɛ Union africaine fana jamana fɛn o fɛn tun bɛ Libi caman ambassade tora yen mais caman fana ambassade tora yen u bɛɛ b'a kalama an ka gouvernement b'a kalama parce que an ka lasigiden pied u b'a dɔn k'a fɔ feere la est ce que aw y'a dɔn kelen an ka ministre wulila k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ feere Libi donc bede no bi ni konina Union africaine Europe o be bala amma donc kelen parti politique mais opposition te mouvance te mi ya kuma fo fo vidéo imbone donc comme ni do minanga kuma ni lalo ni yoronina ka kuma di anga panelisme pour que do fala bashite fait vrai bien nimbi fo ambe soma aywa Keita Boulaye Keita ebe ministère la mimbe malien munun be jamana ko kam mbolu kan ko fo yali akobe chogodi voilà magma inti ni baraji ambe fin be émission sur ça ambe obela jela parce que ni problème ni be kungo de don kojugo be kungo de don mais ni kafoko ni image bolen de kera sababu beka wuli kuma chara ni image de kofe mais je pense que anka jamana mini ama bi kono pour que ka wuli immigration be zéro chogo mina ka solution ni nala olambe exemple kelen de di ne jatimina ke jamana chamana ibe jamana mi soro ko ministère kelen de be min jolendo essentiellement a demunu be kofe aka dogo iba soro toujours ani fero mais aka dogo ne jatimina ka jamana ka tan santane ko bi ministère jolembe essentiellement Mali munu boko fe o ka ko nyenini ko deme ni gelabo ka chogo mina ka se ko deme ka dobo o gelena mi fle ka fo Libi ka sisan ka fo ko gelabe Libi je pense que akuma ma fo a folote nié en tout cas Malla ne jatimina ka anga ministry ariya ministre wakati chama ka se ka ta Libi mais Libi be gelami na bibina ibita ini jombe kuma
n'i y'a mɛn ko minisiri bɛ wuli ka taa kuma jamana wɛrɛ mɔgɔw fɛ n ko la de ni mɔgɔ bɛ taa de o jamana tigi n'a n'o tigi bɛ se ka sigi ka kuma ka bɛn kɔ la de ou bien n'o bɔra yen an ka minisiri ye fɛn bɛɛ kɛ pour que ka se ka taa mais ni mɔgɔ tɛ yen min b'i reçoit k'a fɔ ko nin ye jamana ɲɛmɔgɔ de a bɛ se ka bɛn kɔ la mais c'est vrai mais an ka ambassadeur bɛ yen ambassadeur caman de taara presque ni m'a fɔ a bɛ ambassadeur caman de taara mais an ka ambassadeur ko ni mɔgɔ kelen bɛ yen ni malien de don a bɛ to yen a tɛ taa ka malien to yen Haut Conseil des Maliens de l'extérieur président bɛ yen Haruna Jara depuis ko in daminɛna a ko tant que ni malien kelen bɛ yen ale fana tɛ bɔ ka mɔgɔ to yen ne jateminɛ kɛ Haut Conseil des Maliens de base de la Libye ka fara an ka ambassade kan ka fara Organisation internationale pour l'immigration OIM olu de bolo faralen bɛ ɲɔgɔn kan gɛlɛya min bɛ an ka mɔgɔw kan dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo jumɛn an nana k'a fɔ an ka ministère bɛ mission caman kɛ an ka ministère de mission caman kɛ kɔfɛ a taara yɔrɔ caman notamment Italie mɔgɔ caman bɔra Libye a yɛrɛ taara k'o ye k'anw na Italie a y'o ɲininka o nana condition min na gɛlɛya min b'a la a faamuyalen don wagati caman n'a yɛrɛ ye kunnafonidiw kɛ ani journalistes ni yɔrɔ wɛrɛ ni sensibilisation bɛ kɛ a b'o exemple ninnu ta k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna pour que mɔgɔw ka faamuyali kɛ c'est que a yɔrɔ dɔ bɛ Libye yanni ni image ninnu ka bɔ n'o y'i minɛ sisan o b'i gosi en même temps i ka mɔgɔw ka numéro bɛ bɔ i b'o wele k'a fɔ ko ni fɛn ma ci n'o ma wari bila o ma o tɛ ni bila o b'i bugɔ i ka mɔgɔw yɛrɛ b'i mankan mɛn an ye témoignage sɔrɔ ministre de dɔw ka témoignage lamɛn o situation kan en même temps dɔw bɛ yen n'o bɛ nin kaso la o bɛ tila k'olu fɛrɛ mɔgɔ wɛrɛw ma ainsi de suite miliciw bɛ mɔgɔw fɛrɛ ɲɔgɔn ma ye o kuma fɔra o ma fɔ bi o kuma fɔra anw fɛ o kuma fɔra an ka ministre de fɛ o kuma ma daminɛ bi quoi mais c'est vrai min bɛ ka bɛɛ hakilinata fɛn bi o ye de ka hadamadenw sirilen ye ka t'o fɛrɛ ko bagan an ma deli k'a ye mais an kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko prison privée bɛ yen n'o bɛ milisi min bolo o bɛ fɛrɛ mɔgɔ wɛrɛ la mɔgɔ bɛ siran o de ɲɛ dɔ bɛ siran o de ɲɛ fo ka wuli ka t'o de fɛ u b'a fɔ bon firima i ka taa sa ji la a ka fisa i ka sa nin condition in na quoi gouvernement ye effort min k'a la n'a ye jateminɛ n bɛ san kelen de t'a fɔ ka taa janvier 2017 ani bi hali bi mɔgɔ 124 de nana a bɛ mɔgɔ 1000 ani mɔgɔ 400 bɔ gouvernement Haut Conseil des Maliens de base le Conseil des Maliens de base de la Libye ani organisation internationale o ye de minnu nana avion na mais minnu bɛ yen ni gɛlɛya bɛ avion tɛ se ka kɛ k'olu ta a dɔ bɛ bɔ ni Saba ye ka na Dirkou n'o ye Libye ni Algérie frontière ye ou bien Asamaka fanfɛ la ka na Arlit n'o bɔra Arlit o bɛ na Agadez n'o bɔra Agadez o bɛ na Niamey an ka ambassade min bɛ Niger bi bi na a ka baara caman bɛ Agadez de parce que an ka mɔgɔw bɛ na ye n'o nana gɛlɛya b'o kan o bɛ se ka taa a bɛ san 3 bɔ ministère des Maliens de l'extérieur ni SONEF ye contrat de signé gɛlɛya bɛ an ka mɔgɔw kan n'a bɔra ka se n'an sera ka o labɔ ka se frontière la SONEF mɔgɔw b'o ta ka na n'o ye fo Bamakɔ donc k'a fɔ ko fɛn tɛ ka kɛ u bɛ fɛn ma kɛ o ye a faamuyabaliya de effort caman bɛ se ka kɛ comme émission kɔnɔna don bɛɛ tila ka na dɔ wɛrɛ fɔ nin kɔfɛ pour que ka kuma di mɔgɔw tɔw fana ma ayiwa n'i y'i ka wulujugu faga ayiwa dɔ ka wulu lankolon b'i kin dɔ ka wulu fagulen b'i kin Sidibe e bɛ immigrant la yali mun nana ni nin ko ye Kadafi saya de nana ni nin gɛlɛya in ye wa a taara jumɛn don a kɛra cogo di e yɛrɛ bolo ayiwa a y'an wele aw ka plateau kan yan a diyara n ye n bɛ aw n'aw ka téléspectateurs bɛɛ lajɛlen fo problème mun b'an da la bi n'a kɛlen bɛ k'an kɔnɔ gan k'an dusu kasi a problème daminɛna dɔɔni nka n'i ye problème ye c'est k'a bɔra fan dɔ de la kabini farafinw ka jitigɛ commencera ka caya farajɛw ye Union européenne u y'a essayer ka fɛɛrɛ ɲini donc tigɛyɔrɔ nɔgɔman fila de bɛ Maroc ka taa enclave fan fɛ Ceuta Melilla fan fɛ ou bien Libye yɔrɔ in olu de ka nɔgɔn ni yɔrɔ tɔw ye donc depuis 2004 wagati la u ye jɛkuluba dɔ sigi n'u y'u ka frontière kɔlɔsili baara bila olu kan u ye nafolomugu ni nafolomugu d'u ma mais o bɛɛ la mɔgɔw bɛ ka commencer ka taga mɔgɔw bɛ ka continuer ka taga mɔgɔw bɛ ka continuer ka taga donc sisan o sera arabu jamana ninnu de ma donc ka partenariat dɔ signé u fɛ donc o partenariat nin kɔnɔ donc a kɛra sisan comme u y'u ka frontière bɔ Europe ka frontière nin turun ka na farafinna
donc ni tun bɛ hali Mauritanie yan fan na i tun bɛ gardien civil ye o n'a ɲɔgɔnna caman caman mais o bɛɛ kɛra o ma se ka fɛn lajɔ donc n'aw hakili b'a la sani Kadafi ka fanga ka ban wagati kɛra a tun bɛ to k'a fɔ ko ka miliyari 5 d'a ma ko n'o tɛ k'a bɛ da u yɛlɛ donc maintenant comme u tɛ fɛ farafin ka se Union européenne tɛ fɛ farafin ka s'u ka espace kan tugun donc u ye Libyens de sous-traitance de don c'est-à-dire aw bɛ se k'a kɛ cogo cogo a y'a kɛ ten pour que mɔgɔ kana se an ma tugun parce que n'i y'a jateminɛ 2014 la mɔgɔ 3,700 ani 270 de tora ji la 2015 la 3,771 ani 71 2016 la mɔgɔ 3,800 n'i y'a kɛ ɲɔgɔn kan mɔgɔ 10,800 kɔ de don donc sisan u ye nafolomugu de di Libi ma ka Libi kaw labɛn parce que an bɛɛ b'a dɔn Libi tɛ jamana basigilen ye bi donc n'i ye nafolomugu di mɔgɔw ma k'u bila baara la aw y'a kɛ cogo cogo ninnu kana s'an ma donc olu fana bɛ se k'a kɛ cogo min u y'a kɛ ten de komi wari bɛ sɔrɔ tɛmɛli la sisan a fɔra k'an kana tɛmɛ donc n'an bɛ se ka feere an bɛ feere donc o de nana ni problème ye o de la an y'a fɔ jɔka wuli ninnu na an ko Libi ambassade t'an sigiyɔrɔ ye komi fɛn in balila ka cun de yɔrɔ mun y'an sigiyɔrɔ ye o ye Union européenne ka représentation da de ye an bɛna an sigi yen de an tɛ wuli sunɔgɔ na mun na o bɛ taa o bɛ bɛn ni dɔw natɔ ye an bɛ to yen fo problème nin ka ɲɛnabɔ parce que problème ni an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn bi ko m'a bila yen a fɔra a mɛnna c'est vrai que CNN ka vidéo y'a ko juguya mais a se t'an ka jamanaw ye an kana musalakaw kuma fɔ donc minnu y'a tiɲɛ il faut que u ka taga k'a labɛn parce que adamadenw ni ko de don mɔgɔ caman de bɛ yen bi se t'u ye dabali t'u ye u bloquelen bɛ yen bi mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ o institution tɛ yen o gouvernement tɛ yen o baarakɛyɔrɔ tɛ yen k'i bɛ se k'a fɔ bi ko farafin hakɛ nin k'o de balannen bɛ Libi minɛcogo jugu la kɔsa in na ni vidéo nin bɔlen an ka farafin jamana dɔ mɔgɔw dimina u dusu y'u kɛɲɛ u ye Libyen kelen sɔrɔ u ye ko dɔ k'a la mais sisan a bɔra feereli la u bɛ ka mɔgɔw kan tigɛ u bɛ ka adamadenw kan tigɛ de bi donc a bɔra adamadenya la a kɛra baganya ye donc bi wajibi de don an ka mɔgɔ minnu bɛ yen fɔ ni mun kɔni tɛ na dɛ parce que n'i y'o fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ min ma tun ka k'a t'a faamu ka kɛ gɛlɛya la taga ka k'i nɔfɛ i ka tila k'i ba k'i tɛ segin an minnu ye tungaranke kɔrɔ ye an b'a dɔn parce que u b'a fɔ saya ka fisa ni malo ye e bɔra e tun b'i débrouiller e y'o bɛɛ feere i y'i ka kiosque feere ka wari dɔ minɛ yan fɛ ka dɔ juru ta yan fɛ k'o ka ɲɔgɔn kan ka taga a ma ɲɛ i bɛ na cogo di i bɛ na mun fɔ donc o problème fana bɛ yen mais hakili la an t'a bɛ s'a ma émission kɔnɔ baasi tɛ Demba Keita maninkakɛ Libi tungaranke kɔrɔ ye ni fɛn min ye ɲɛ dɔ ka tɛmɛ ɲɛbɔ kan o b'a ci e yɛrɛ bolo gɛlɛya jumɛn ni gɛlɛya jumɛn yera nin kɔnɔna na e yɛrɛ bolo a ju ye jumɛn ye n b'i fo i ka ɲininkali la ka maa bɛ plateau la yan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barikada n'i y'a ye an sɔnna ka na kuma nin kɛnɛ in kan bi ka sababuya kɛ an ka jamanadenw n bɛ se k'a fɔ farafinnadenw minnu bɛ Libi tɔɔrɔya min b'u kan mɔgɔ feere min bɛ ka kɛ bi Libi kɔnɔ a bɛ kɛ Libi a mɛnna mais a ka juguya o kɛra nin waati nin kɔnɔna ye parce que ni k'i bɛ da don mɔgɔ feereko kuma la bi ko tɛ mais a ka juguya ka se nin degré o kɛra Union européenne ye accord minnu signé kɔsannin na k'a fɔ farafin kana se ka kɔji sago bilen ka taa farajɛ la donc u ye rebelles de dɔw lajɛ groupe dɔw bɛ yen ayiwa minnu hinɛ t'u dusu la foyi t'u la ayiwa ni min fɔra o dɔrɔn u b'o kɛ adamaden na sariya tɛ yen foyi tɛ yen u mago tɛ foyi la donc u ye wari di o dɔw de ma parce que an balima minnu bɛ yen u b'an wele k'a fɔ an ɲɛna depuis waati jan a ka ca san 3 ye k'a fɔ u tɔɔrɔlen don bi kosɛbɛ Libi i tɛ se ka bɔ ka taa hali butigi la dugu dɔw la Libi ni farafin n'u ye dɔrɔn u bɛ minɛ n'u dun y'i minɛ dɔrɔn i talen de hali ka bɔ ka taa dumuni kɛ kɛnɛma parce que Libyen yɛrɛ an k'a fɔ fɔlɔ u tɛ finman fɛ mɔgɔ jɛman ninnu tɛ finman fɛ an bɛɛ b'o dɔn mais
u mago b'an an ka baara k'u bolo o kosɔn u b'an to yen waati dɔw kɔnɔna la an bɛ baaraw kɛ mais ni feere min filɛ nin ye farajɛw ka janfa ye farafinna kama parce que mɔgɔ jumɛn bɛ se k'a faamu k'a fɔ an bɛ tile min na i ko bi farajɛ minnu bɛ droit de l'homme fɔ farajɛ minnu bɛ état de droit fɔ olu ka hali ni fanga tɛ Libi kunna bi mais gouvernement mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu bɛ se ka adamaden ka hakɛ ka se k'a lakana dɔɔni mais ni farajɛw ma sɔn ma f'u taara se marifatigiw de ma minnu bɛ mɔgɔ faga la minnu bɛ ayiwa baara jugu sugu bɛɛ la drogue feere ni fɛngɛw la ka taa fɔ bon a ye farafin fɛn fɛn n'a y'a ye a bɛ se ka min k'a la a y'a k'a la parce que dɔw de y'o fɔ mɔgɔ minɛlen dɔw ye parce que minnu sera ka porokoto u y'an wele joona k'a fɔ an ye ayiwa nin de bɛ ka kɛ an na bi Libi an tun b'a miiri k'a fɔ nin bɛ an sɔrɔ Libi bi parce que tellement que ayiwa an b'a dɔn Libi tun bɛ cogoya min na fɔlɔ Karafi ka waati la mais kabini Karafi sara farafin kɛra jɔn de ye farafin kɛra marchandise de ye farafin yɛrɛ tɛ se ka ye Libiyɛn fɛ bilen donc farajɛw ka janfaba de bɛ nin ko la o preuve bɛ yen mais mɔgɔw kɛlen k'an wele parce que anw ye Libi kɛ an b'a dɔn Libi ko ka gɛlɛn n'i tɛ adamaden yɛrɛ ni dusukolo t'i la i bɛ don Libi dɔrɔn i bɛ bɔ i y'a faamu donc pour que yanni ka bɔ kuma la kibaruyaw fɔlen anw ye yan anw welela k'a fɔ an ye hali don min an taara Libi ambassade da la 18 heures anw welela k'a fɔ an ɲɛna min bɛ ka kɛ u ye mɔgɔ dɔw minɛ malien groupe dɔw minɛ k'u faga parce que n'an bɛ kuma an ta de kan kosɛbɛ parce que malien de b'an wele africain c'est en général mais malien de ka cas b'an préoccupé kosɛbɛ bi an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye mun kɛ depuis anw nana ka na f'u ye k'a fɔ bon n'aw ma fɛɛrɛ dɔw tigɛ ko dɔw boloda malien bɛ ka minɛ ka feere malien bɛ ka minɛ ka faga Libi an sera faama caman ma dugu in kɔnɔ yan jamana in kɔnɔ yan k'a f'u ye ani bi cɛ u m'an wele u ma fin f'an ye u ma jɛ f'an ye donc je profite an ni tɔn minnu bɛ baara la ɲɔgɔn bolo kabini an nana a dɔ ye CSDM ye parce que an sera o ɲɛmɔgɔ ma a bɛ san 2 bɔ k'a f'u ɲɛna ayiwa a bɛ baara min na a y'aw cɛsiri a la parce que olu fana b'u seko kɛ ayiwa o ni OIM ka se ka maliyɛn minnu minɛlen don ka se k'u labɔ mais fɛn dɔ de bɛ yen f'an k'o fɔ OIM bɛ se cogo di ka farafinw ka kungo ta ka farafindenw yɛrɛ to yen o de b'an kamana gan farafin yɛrɛ bɛ se ka tɛ se k'i jɔ n'a yɛrɛ ka ko ye cogoya min na o de y'an dabali a ban an kalannen don dɔnnibaw banna mɔgɔw banna an ka lasigidenw bɛ Libi mais nin baara jugu bɛ kɛ i bɛ taa fɔ a bɛ fɔ hali ambassadeur ye mais il bouge pas mɔgɔw bɛ minɛ Libi ka don kaso la an bɛ an ka société civile minnu bɛ yen an ka tɔn minnu bɛ yen maliyɛn minnu bɛ olu de den dusumaw ye maliyɛnw bɛ yen nɔ n'a fɔra maliyɛn minɛna a donna kaso la Libi ou bien maliyɛn a ye baara kɛ Libiyɛn bolo Libiyɛn m'a sara maliyɛnw de bɛ wuli n'a nana fɔ ambassade la hali ka n'i yɛrɛ sɛgɛn u b'a fɔ aw nana Libi an t'a kalama ambassade kɔni bɛ yen carte dilan pièce dilan n'o tɛ u ka wari minɛ n'o tɛ maliyɛn bɛɛ sa Libi bɛ sa ambassade da la u tɛ bɔ k'i lajɛ faamaw bɛ bɔ ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye ayiwa sisan faso gouvernement jɔyɔrɔ Keyitakɛ Bulayi Keyita Magma c'est-à-dire n ka kuma daminɛ na n tun y'a fɔ ko Libi kɛlɛ nalen Libi ani sisan cɛ ambassadeur caman taara mais an ka ambassadeur ma bɔ yen n filɛ ka min fɔ ni san 1 dɔrɔn de t'a fɔ san yɛrɛ ma dafa fɔlɔ hali bi don nana mais n ko mɔgɔ ninnu ambassade de bɛ wuli k'o ɲini mɔgɔ bɛ yɔrɔ min na hali bi na ambassadeur de statistique mɔgɔ bɛ kaso la yɔrɔ min na o bɛ négociation na n'o ye o bɛ se ka bɔ cogo min na ka na yan bi avion min nana ambassade mɔgɔw ye fɛɛrɛ de kɛ ka négocier o bɔra kaso de la directement ka taa aéroport la ka na yan donc an tɛ se k'a fɔ ko olu tɛ baara la quoi situation min bɛ Libi k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma wuli n y'o de fɔ ko ye kuma faamuyabaliya de ne y'a jateminɛ kɛ ne yɛrɛ bɔra a négociation dɔw kalama ne yɛrɛ bɛ taa a réunion caman na kabiri a fɔra ko centre ka créer ou bien accord ka kɛ jamana dɔw ni Union européenne cɛ an ka jamana farafinna jamana si ma sɔn réunion de la vallée tun bɛ bɔ a la parce que ko bɛna centre de sigi jamana dɔw la par exemple Niger par exemple Libye
mais farafina bɛ bannaw la juste do bɛ kuma dɔ fɔ o ye témoignage de mois de février tɛmɛnen o tɛ seereya ye sa wa mois de février tɛmɛnen réunion ba dɔ kɛra Malte Valette farafina ani farajɛla bɛ processus min kɔnɔ bi n'o ye Valette ye o réunion senfɛ ministère des Maliens l'extérieur Abdraman Sila a ni madame Mogherini ɲɔgɔnna kɔnɔ madame Mogherini o de jɔlen bɛ Union européenne ka politique étrangère bɛɛ ma ale de jɔlen bɛ lakanani fana problème ma a fɔr'o ɲɛna k'a fɔ ko bi n'a ko a ka accord kɛ ni jamana min bɛ komi Libi o de kana ni Congo de parce que jamana min bi fanga si tɛ ni bɛ jamana in territoire bɛɛ contrôler donc an ma Mali ma sigi pour que ni imagine de ka bɔ pour que ko fɔ Union européenne mɔgɔw ye donc o an n'o bɛ ɲɔgɔn ɲɛ yɛrɛ yan o kuma kelen de bɛ fɔ o ɲɛna baara foyi de tɛ en tout cas ministère in na ni ka Malien minnu dɛmɛ n'o tɛ n bɛ min fɔ ka taa 2011 ani bi cɛ ka taa 2011 ani bi cɛ Malien min bɔra kɔfɛ ka na a ka ca Malien 10 ani kɔ ye gouvernement ye fonds yɛrɛ de sigi depuis 2013 n'a b'a fɔ ma ko filet social o fonds in bɛ kɛ de Malien bɛ yɔrɔ yɔrɔ ni gɛlɛya b'a kan n'a bɔra kɛra a kalama a tigi ka se ka dɛmɛ Centrafrique an ye mɔgɔ min bɔ yen mɔgɔ 2,000 ani 600 ni kɔ min bɔra Afrique centrale saro ka bɔ ni Gabon ye a dɔ bɛ yen o b'o bila Nigeria de gouvernement sera ka na ni min ye donc ne san 3 yɛrɛ lajɛ mɔgɔ min bɔra kɔfɛ ka na ni gouvernement ka dɛmɛ a bɛ taa mɔgɔ 600 la ni kɔ la donc an tɛ se ka fɔ o la c'est vrai mɔgɔw bɛna gɛlɛya la tuma dɔw la o bɛna gɛlɛya la ni yɔrɔ ye vraiment i b'i kɔsi de parce que gɛlɛya b'o kan dɔw banabagatɔ de bɛ ka donc o bɛɛ la a tɛ se ka kɛ ko mɔgɔ ka télé ni radio wele k'olu de filmer k'a bila réseaux sociaux ni fɛnw kan mais baara bɛ ka kɛ baara bɛ ka kɛ donc k'a fɔ ko baara tɛ kɛ o y'a faamuyabaliya de baasi tɛ baara bɛ ka kɛ nka i b'a dɔn an fɛ yan nɔ tiɲɛ man d'an ye tiɲɛ man d'an ye mɔgɔw ko k'aw kana t'u ka jamana kan k'aw kana se u fɛ yen o munna an ka mɔgɔw bɛ taga munna très bien bon Aïdara bon ay bɛɛ bɛ kuma sɔrɔ kuma sɔrɔ kelen munna an ka mɔgɔw bɛ taa u ko ko a ye fɛɛrɛ kɛ ninnu kana don an bara munna an tɛ to an fɛ yan alors u ko tunga tɛ danbe dɔn tunga tɛ danbe dɔn an bɛ taa parce que fɛɛrɛ t'an ɲɛ an bɛ taa parce que gouvernement ye min ye gouvernement nin ye u ti richesse créer farafinden ye suwa sɔrɔ n bɛ to yan n bɛ taa n t'a fɔ dɔn bamanankan na ce gouvernement a défailli a dɛsɛra naamu Burula ye min fɔ la ten ko u ka lasigiden min bɛ Libi Jara bɛ ko min na ye o dɔnnen de don ambassadeur min bɛ Libi a ti foyi la ye foyi fo OIM baara la an ka lasigiden min bɛ yen o ye kuma min fɔ an ye lettre sɛbɛn c'est-à-dire a fɛn min ye de ni ko ma na jikuru wɛrɛ fɛ aw ta wuli k'i jɔ o ye kelen ye a filanan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko min kɛra Algérie CSD wulila k'i jɔ a labanna kɛra mun ye ministre de Mali de l'extérieur a interpellé l'assemblée la ACN assemblée député an ka lasigiden an ka bulonba kɔnɔ député bɛɛlu fɛn la u y'a ma ɲininka ko fɛn jumɛn di bi maliyɛnden na kɔ kan est-ce que a ye maliyɛnden kuma fɔ Libi a ma tɛmɛ kalo kelen na u y'a ɲininka a ma fɔ pourquoi ministre kuturu mun mɛn bolonda kɔnɔ k'i ma ɲininka ko mun de kɛra an ka maliyɛnden na duɲa fan bɛɛ Libi ani Algérie a ma fɛn fɔ o don a b'a kalama Burulayi mun na go ni ministre b'a ka baara la a fɔ dɔn de ye o ye k'a fɔ ko an ka maliyɛnden minnu bɛ Libi deko minnu b'i kan u bɛ minɛ ka feere aw ye wuli k'i jɔ pour ka mun fɔ donc i ka dɔn i ko an ye tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye an bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɔgɔn ye baara bɛ kɛ ministère la ale Burulayi ɲɔgɔn a caman de bɛ yen u se ko ye min u b'a kɛ mais an ka ministre tɛ foyi la kuma caman kɔ Libi ko nin na ani Algérie ko nin na n'an tun ma wuli k'i jɔ i b'a sɔrɔ ha bi Algérie bɛ farafinden minɛ min ka di u b'o kɛ et puis a ye fɛn dɔ fɔ sisan mɔgɔ min ye télévision lajɛ la u b'a kan k'a faamu
o tun ye maliden ye minɛna Algérie ka n'a bila Tamarachette qui nous bila fo 7 km de frontière u bi ta makata o ka tile 45 do kɛ ka bɔ Arlit ka se Agadez don o don bi welila don o don tribunal duru o tuma Mali disara ka million tan labɔ kana bi i b'a fɔ k'a fɔ ko contrat o bi sɔrɔ Sonefte an kuma an société civile an sara premier ministre fɛ o don i y'a sɔrɔ commission algérienne tun nana an ka mankan wuli kɔ premier ministre k'a fɔ ko ministre ye ko a ye fɛrɛ bɛɛ hali premier ministre ka kuma u ye tile 15 de kɛ n'o kana aw tun bɛ min aw tun bɛ mun de kɔ la i b'aw sigi a ɲɛna k'a fɔ k'aw bɛ baara la aw tɛ foyi la maliden ka kɔlɔli bɛ lafiya ay basi tɛ ay ido ay e bɛ immigrant la immigrant ɲininkali ay an bɛ taa mun na mun de la nin bɛɛ bɛ ka kɛ halisa adamadenw bɛ ka taa nun bɛ ka bɔnɛ wolomusow bɛ ka kasi dutigiw bɛ ka jɔrɛ salenw b'a la kibaruya tununenw b'a la tagali ye suguya fila ye fɔlɔ n'i ko k'i bɛ tagabaga bɛɛ kɛ bɔrɔba kelen kɔnɔ i tɛ tagabagaw ye ka ɲɛ dɔw ka tagali ye wajibi ye olu sago tɛ tagali ye o ye degun dɔ b'u bila u bɛ taga o gurupu bɛ yen mais gurupu wɛrɛ bɛ yen olu ka tagali ye u sagona tagali de ye magma mɔgɔ o mɔgɔ ye miliyɔn 4 5 6 bɔ pour que ka taga tunga la o tɛ dɛsɛbagatɔ ye an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn maintenant minnu bɛ taga ni degun b'u la taga donc a ka kan k'a yira olu la de aw bɛ se ka taga degun b'aw kan nka aw bɛ taga fɛn caman kɛ a bɛ se ka kɛ yan dɛ Sidibe i b'a hakɛ to mɔgɔ o mɔgɔ bɛ miliyɔn 4 fo 5 bɔ ka taa tunga la i tɛ se k'o miliyɔn 4 walima 5 kɛ ka baara kɛ i faso la magma o de la il faut que fɛn ka fɔ mɔgɔw ye u k'a faamuya tungala taga nin bi a yɛlɛmana peut-être a bɛ tila ka diya mais bi a man di n'a man di an b'a fɔ denmisɛnninw ye a man di bi tɔn jumɛn bɛ se k'a fɔ ko aw ye taga aw ka droit de don aw ka droit de don bi minnu b'a la k'u ka taga k'u ka droit don bi denmisɛnninw filɛ kaso la dɔw bɛ ka kantigɛ u ka taa kɛ o man ɲi o o man ɲi n'i ko k'i bɛ baara kɛ fɛn kan i b'a kɛ tiɲɛ ni jɛlenya ni hɔrɔnya de kɔnɔ bi n'a ma ɲɛ k'i bɛ taga aw bɛ arabula to yen n'a bɛ fɔ ko Maghreb a man ɲi sisan a man ɲi sira ɲuman tɛ i bɛ se ka to désert kɔnɔ an bɛ ka nin bɛɛ fɔ minɛli ni ji kan mais désert kan kabako de bɛ désert fana kan parce que ni yeli bɛ kɛ bi caman de bɛ ni kɛmɛ ni kɔw u salen jalen cɛncɛn kan donc il faut que bi o ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye maintenant n bɛ segin tugun k'a fɔ tagabaga bɛɛ wajibilen tɛ tagali la bi n'i ye Mali jateminɛ officialité mun bɛ se k'a fɔ ko nin san hakɛ kɔnɔ ni maliyɛn hakɛ de sara o tɔn n'anw ka tɔn t'a dɔn Sherifu ka tɔn t'a dɔn ministère t'a dɔn mais makariko dɔ de b'a la ni o ye k'a fɔ n'i taara kɔ kan i bɛ maliyɛnw sɔrɔ denmisɛnninw de don Libi n ye maliyɛn den ye a ko ma ko ale ye san 18 de ye n dabali banna n k'a ma k'i nana tuma min k'a bɛ san 1 ni dɔɔnin bɔ ma da la n ye mɔgɔw ɲininka alors e san 1 ni dɔɔnin e san ye san 18 o tuma e bɔra k'i to san joli la 17 donc o ko in fana ka kan ka kɛ solution ye o ka ɲini a kana kɛ dɔrɔn k'a kɛ komi n'a sɔrɔ guerre mondiale de bɛ Mali kɔnɔ ni kɔngɔ ni minɔgɔ ye mun minɛ dɔrɔn a b'a ka npalan ta k'a d'a kan na ka wuli ka sira minɛ ka taa non o man ɲi jamana yɛrɛ fana image ma donc je crois que baara ka kan ka kɛ o fana kan baara filanan ye mun ye parce que tagali ni maliyɛn taara ka ban a tɛ na Keita ye kuma dɔ fɔ sisan 174 ka kan ka na mais 123 de nana a k'a kun fɔ mun na tɔw ma na u ko k'u tɛna n bɛna mun kɛ so donc ni baara bɛ kɛ depuis mɔgɔw ma taga da a bɛ ɲɛf'u ye u mago bɛ mun na koro ni degun b'u kan n'u bɛ se ka dɛmɛ ka baara kɛ ka fɛn sɔrɔ bɛɛ bɛ se ka kɛ milliardaire ya non jamana ye problème ye o de ye bi mɔgɔ si t'a dɔn maliyɛn mun bloquelen bɛ mɔgɔ si t'a dɔn mun sara an t'a da dɔn asibira mun tora cɛncɛn kan an t'a da dɔn joli bɛ bɔ san kɔnɔ an t'a da dɔn u si u ka profil u si ye cogo min ye a dɔnnen tɛ asibira san 15 don wa san 18 don wa donc o ye fana y'a dama problème de ye o de kɛlen bɛ bi ka anw tɔɔrɔ
problème bɛ jamana farafin jamana bɛɛ da la mais problème tɛ kelen ye jamana dɔw ka problème n'an ta tɛ kelen ye parce que an fɛ yen bɛɛ bɛ yen muso bɛ yen denmisɛnnin bɛ yen denw bɛ yen denmisɛnnin funankɛninw bɛɛ de bɛ yen donc an ka problème bɛ gɛlɛya ni tɔw ka problème ye kojugu voilà donc o kun de bɛ ka mɔgɔw bila ka taga ayiwa Keita kɛ e san caman kɛ Libi e ta kun tun ye jumɛn ye e taara kun jumɛn na oui c'est ça anw ta kun o tun ye an invitera parce que an ni Libyen dɔw ye ɲɔgɔn dɔn yan donc o sababuya la anw taara mais anw talen anw ni ambassade tun bɛ ɲɔgɔn kalama parce que tuma bɛɛ a y'a sɔrɔ Ousmane Tanja l'ex-ambassadeur du Mali en Libye Ousmane Tanja n'a ɲɛ bɛ n'a tulo bɛ na anw tun bɛ taa ale fɛn fɛn bɛ kɛ an tun bɛ taa an n'a b'a fɔ ɲɔgɔn fɛ donc an taara baara bolo ma anw yɛrɛ ni Libyɛnw nana Mali la yan o san n'an ni Libyɛnw nana yan maintenant toujours mɔgɔ feereko kuma in o de bɛ k'an ni tɔɔrɔ an bɛna kuma de kan sa parce que an y'a fɔ an ye jamana ɲɛmɔgɔw bɔ a kalama ayi i b'a dɔn an ka ɲɔgɔn faamu i b'a dɔn n ko an y'o fɔ n ko sisan mɔgɔw ko an ye feereliko kuma in fɔ mɔgɔw ko an m'a fɔ ka nɔgɔ bɔ a la awɔ an bɛ tila ka nɔgɔ bɔ a la nka n bɛ yɔrɔ min kan sisan u ko k'an kana se i fɛ yen i kana taa an fɛ yen n'a fɔra k'i kana taa an fɛ yen n ko munna i tɛ to i bara Sidibekɛ ko dɔw bɛ 4 millions 5 bɔ ka taa yaro 4 millions n'o 5 millions i tɛ se k'o labaara i fa jamana kan wa tout à fait n ko e ka tagakun kɛra jumɛn ye aw taara baara sira de fɛ i ye gɛlɛya ni gɛlɛya mun sɔrɔ an b'a fɔ i k'o de ɲɛfɔ an na sisan kana don feereko na fɔlɔ parce que feereko an bɛna wɔlɔwɔlɔ spécifiquement ne bɛ se ka fɔ ma gɛlɛya sɔrɔ parce que ne jatigi tun ye Libyɛnw ye l'ambassadeur du Mali à l'époque peut témoigner à chaque fois ni bɛna visiter la fɛ yen ni Libyɛnw de bɛna ɲɔgɔn fɛ baasi tɛ et c'est même Libyɛn m'ont accompagné jusqu'au Mali ici n nana yan an ni faamaw ye ɲɔgɔn ye ayiwa fɛn caman na a ye mun fɔ o kɔnɔ bon maintenant o kɔnɔna la fɛn caman de bɛ yen an nana kuma jamana denw i y'a faamu u bɛ se ka dɛmɛ cogoya min ka baara kɛ an fɛ yan parce que Libyɛn ingénieur dɔw tun b'a la minnu delila ka baara kɛ Karafi ka waati la ɲɔnɔ les ingénieurs agronomes kelen tun b'a la o ye ingénieur agronome ye kelen tun b'a la fana o ye industriel ye parce que Karafi tun ye fond dɔ bila Libi Libyɛn minnu n'u b'a fɛ ka na baara kɛ farafinna a wari kasa bɛ ka bon kosɛbɛ ne yɛrɛ tun t'a kalama Libyɛn ninnu de y'a fɔ an ɲɛna ko bon n'i b'a fɛ an ka ko kɛ ɲɔgɔn fɛ donc problème t'a la fɛɛrɛ kɛ ayiwa i ka démarche min kan ka kɛ auprès de vos autorités pour que an ka se ka na ka na o baaraw fɛngɛ mais an nana an ma ɲɛ sɔrɔ a la parce que an sera minnu ma bon ils nous ont montré que vraiment u ye fɛn caman de fɔra u ye fɛn caman de fɔ kɔnɔna la surafɛnko ni a fɛn bon a ko cayara Libyɛnw découragera a wari diyɔrɔ ka ca voilà Libyɛnw découragera u taara i y'a faamu o kɛra yanni Karafi bɛ faga Faransɛw fɛ bon donc Libi u b'a fɔ an kana taa an bɛ taa mais dɔw yɛrɛ tɛ o puisque an bɛ fɛ ka taa dɔw yɛrɛ tɛ taa Libi kama o dɔw bɛ tɛmɛ de la majeure partie minnu bɛ yen bi Libi ni u bɛ kasow la n'u bɛ ka feere a bɛɛ minɛna ji kan de a bɛɛ ye tɛmɛsennaw ye a bɛɛ ye tɛmɛsennaw de la majeure partie i y'a faamu n'o tɛ maliyɛnw bɛ yen nɔ halisa mɔgɔw b'an wele dɔw bɛ yen dɔw n'u musow bɛ yen hali kɔsa in na dɔw bɔra yan ka n'u denw bila parce que sera ekɔli la don ye muso ka tila ka segin duguma sira fɛ ka taa fo ne yɛrɛ dabali la a sera a ye n wele i y'a faamu mais Union européenne de nana ni min filɛ senna mɔgɔ feere nin dɛ f'an k'an insister o de kan bon et puis fana ne bɛ maliyɛn minnu bɛ Libi olu de bɛ maliyɛn ɲɔgɔnw dɛmɛ n'o tɛ ambassade kɔni ambassade ka kuma mais n tɛ k'o de f'i ɲɛna wa i y'a faamu wa parce que anw bɛ waati min hali n'i taara ambassade la k'a fɔ bon ni Libyɛn bɛ fɛ ka nin ko in kɛ Mali autorités ti tulo duman bila k'i sɛgɛrɛ baasi tɛ i y'a fɔ faamuna Bulayi ne jaabi o question de mun b'a kɛ mɔgɔw bɛ taa a b'o fɔ o ɲɛna o kana taa ne b'o de jaabi o de jaabi voilà donc n'i y'a jateminɛ an ka jamana ye tagama jamana de ye kabiri lawuli a mɛnna n'i ye jateminɛ kɛ bi maliyɛn min bɛ kɔfɛ ni statistique minnu bɛ yen a bɛ taa fo 4 na mais ko kelen de bɛ ka mɔgɔw hakiliw ɲagami bi o 4 na 3 ni ko o bɛɛ bɛ farafin jamanaw de la peut-être o la portion dɔ bɛ yen n'o tantelen don ka taa Europe mais comme
pour plusieurs raisons o image de be soro o image de be ira dinabela avec mo nyana ko bébé wuli kata Europe dronde alors kan ka mo be yere aka dogo para aka atifoye par rapport an ka mo mon Afrique mais mona mo beta ne an ka jamana laje communauté do be notamment Marakaw olu fait tagama be do yere ka sociologiquement abe do haramade yere ka la mola quoi ça veut dire qu'abe participer e ka formation de la quoi il faut que e ka bode kata ko fait ka tagama katla kana pour que mo ka do ko vraiment ye chede obe amba do har bibi ne statistique ta mo be bo kay marla kata ko fait akacha ko sobe donc ça c'est oye culturel ça veut dire que au catégorie na sirbe fle kam min fo ça ministère de l'Intérieur ambe campagne de sensibilisation chamanke ate fo fana ka fo ko mo beti da dugubaw de kono am ta fo tugudaw la de fo tugudaw la demso be bo dugu mununa ani demso ambe be fara nyon ka ambe baroke madla ministère de bake muna aw beta alors que jibe yoro dola ko be yoro dola ni bera keraye abaka aw deme ka toya mais do ba fo bon ne beta parce que ni mata nte jatere haddu kono ni mata ite jatere haddu kono en même temps ayre be mo wara ko ba fa anya million duru di doma anya million woro di doma pour que anga dem so ga saka visa soro kata mais ne be tla ko lutugu nyinga est ce anga ni jamana kono ya mal kono est ce que million nani million duru million woro be mo mbolo est ce que o tigi fantande bon ne jatem na dem se fe be bo en faire ça veut que e me faut anga tano ko anga tnefu nyo ko dem se fe be bo en faire ya kata 80% o bébé deme de soro bangeba o de fe kata Libye kateme kata Italie a dowe tungaranke do yere fana be demso deme depuis aka bagan fere est-ce que ambe condition mina bibina est-ce que bi ambe condition mina mo kanga a demisen deme kata ni sidano ko parce que abeta Europe munu fana be tungala do fana be demso so demso nu fa 80% au lieu de ce que moi si les soro ka se ka passer bo ka transport bo kata o dunna donc je pense que au bala maintenant tiɲɛ n'a ye jateminɛ kɛ bi o tɛ mali dɔrɔn ye o ye farafinna bɛɛ de ou bien n b'a fɔ o ye diɲɛ yɛrɛ bɛ prenons de l'emploi a bɛ jamana bɛɛ la den diplômés ka ca n'o bɔra kalanso la o tɛ baara sɔrɔ a dɔw bɛ yen n'a ye san dama dama bɔ olu b'a fɔ ko donc ni fɛn tɛ sɔrɔ yan n bɛ taa ɲɛɲini yɔrɔ wɛrɛ fɔlɔ la an b'a dɔn k'a tun bɛ marché mali n'i ye a jateminɛ Côte d'Ivoire filɛ Côte d'Ivoire mɔgɔ caman bɛ yen n'o bɛ taa école karamɔgɔya la caman bɛ yen n'o bɛ taa infirmière caman bɛ yen n'o bɛ taa médecin la Gabon c'est pareil malien caman bɛ yen mais bi na o fɛn ninnu tɛ marché il faut que an k'a dɔn ko bi tagama bɛ gɛlɛya la an ka comportement c'est mais k'a fɔ k'an bɛ taa ko parce que sariya de don k'a fɔ k'an ka taa ça ne marche pas gɛlɛya bɛ yen mais il faut que an k'a dɔn an kunna fana parce que an y'a dɔn an kunna ko foyi t'an bolo yan foyi t'an bolo yan an tɛ se ka foyi kɛ a ye kuma min fɔ a plupart an bɛ bɔ yan an bɛ taa Libye ou an bɛ taa Espagne ou bien Italie an bɛ taa foro baaraw de kɛ an bɛ taa jardin baaraw de kɛ mais yan ko bɛ k'an bolo yan dugu dɔ b'an bolo yan ji bɛ yen san 10 kalo 2 mais foyi tɛ kɛ n'a ye mun n'an t'o baaraw ninnu kɛ donc il faudra que gouvernement dɔrɔn ka côté société civile ani communauté locale ani partenaires bɛɛ de bɛ jɛ nin na c'est un défi commun mɔgɔ kelen si tɛ se k'a gérer. tiɲɛ ayiwa e ko webe mun fɔ. voilà n bɛ fɛ ka mun fara a kan bi conseil da sera ma malien million 4 de bɛ kɔ kan million 4 nin na n'i y'a lajɛ jate o de à peu près million 3 ni tila o bɛɛ bɛ farafinna donc bɛɛ tɛ bɔra k'i kunda farajɛla kan mais hali farafinna kɔnɔla fan wɛrɛw fɛ gɛlɛya bɛ yen dɛ parce que yɔrɔ dɔw la hali ni papier b'i bolo o t'i kisi ni fatɔ bere wulila don o don i ka papier bɛ minɛ ka fara mais kuma t'o kan bi i tɛ se ka tunga la taga la gosi maliyɛn si tɛ tu i yɛrɛ ma k'a la gosi an ka laɲini t'o ye bi parce que tungalankɛw ye miliyari 473 de ci 2015 la 73 473 2016 nin kɔnɔ jatew yɛrɛ k'a fɔ ko miliyari 486 de don o tɛ manamana nafolo ye kalandenw bɛ na an ka ekɔlidenw jolenw dɛmɛ université la o tɛ tulonkɛ fɛn ye Radisson ye diaspora o bɛɛ ye migration tɔnɔ dɔw de ye laɲini t'o ye laɲini ye mun ye c'est que nin sira in ma ɲɛ nin wagati nin na a y'a bila maintenant bɛɛ ka kule k'a fɔ ko ni ma taga n tɛ kɛ adamaden ye donc fo baara ka k'o fana kan o k'a yira mɔgɔw la denkɛ 2 b'e bolo i sigiɲɔgɔnmuso den taara a y'i ka buguso a ye bin bɔ a sanfɛ k'a kɛ tɔli ye i tɛmɛ o tɛmɛ n'i bɛ tɛmɛ i denkɛ kunna kɛrɛfɛ n'i ko ko cɛw taara u ba tɛ buguso kɔnɔ tugun tɔli dar'u ka so kunna mais a bɛ taga
abe taga parce que anya kawye de anga bara de do anga bara ye terrain kan yere cela mbe do ka ko ka te ta selin ke nya ako ka te ta yoroshi ama la nyini ka taga masa tu meto kan kuma suku de fois don la tara gerena wa sro kono muso de babla ni den fitini a manima toye akalfa ma tara tora jila ma anya fen suka wera wera de akaboko yoro école den jolen ka école de université bla kata jila ka to jila donc c'est vrai que gelabe mais ni srain ka kan ka to yende bi parce que srain minali be comme yera faqadi abu ko ka tira faqadi Adara ne b'a fɛ ka fɛn min fɔ i k'a lɔn jamana dilan bɛɛ ka baara de don n'i y'a ye monsieur Burulayi Keyita ye sigilen bi yan a ye kalan min kɛ Faransi a ma sɔn ka to yen ko ne ye kalan sɔrɔ kalan kɛ ka faamuyali kɛ ne bi kɔsigi Mali la ka faso baara a b'o de baara de la ne k'a wele don o don ne k'a ye don o don n b'a fɔ ko ne ye maliyɛn kelen min dɔn k'a fɔ ko ne kɔni ti tun an fɛ tugun bi ko se ka na baara kɛ gɛlɛya nin na n ko e kelen ne ye kelen de dɔn hali bi yɛlɛ mais i k'a dɔn mot kelen se ka ko bɛɛ kɛ ni ministère malien de l'extérieur kɛra an hakɛ ka ca ni million 4 ye million 4 jate o ça c'est depuis 2009 aujourd'hui on est plus de 7 millions o ye kelen ye a filanan a ye min fɔ 95% de l'immigration mon min ta kutungana o be ya farafin jamana de kɔnɔ 5% dɔrɔn de be kɔ kan gɛlɛya min fana ati libi jamana ni arabu jamana dɔrɔn kɔnɔ a bi Afrique centrale yɔrɔ caman na maintenant an ka ministère ye kɛra ministère fɔlɔfɔlɔ ye an ye politique dɔ dilan k'a fɔ ko PONAM politique nationale de l'immigration a ɲɔgɔn tɛ yen mais wari t'u bolo fɛn t'u bolo a ka min ma ko fonds filet social 500 millions ça ne suffit même pas les billets d'avion pour les ministres o de k'a kɛ n'an ka jamanadenw minɛna u bɛ OIM ka kan kɔnɔ u OIM de makɔnni na OIM y'o sara u k'u kana parce que wari tɛ yen an b'a kalama ko ministre ka baara a bɛ taamana ala don o don mais a kan ka min kɛ a m'o kɛ ka kɛ a kɛtuma la an ye société civile de ye an b'a da ka o de dénoncer an sigilen bi yan bi an bɛɛ haminen don an bɛɛ diminen don an ye min ye pendant que farafinden bi gɛn Algérie k'u bila conteneur kɔnɔ ka farafin maliyɛn den minɛ k'a feere ministre ye organisation kɛ yan ko journée internationale d'intégration africaine a ka ca ni million 50 ye min den pasara journée o kɔnɔ est ce que aw y'a mɛn k'a fɔ ko ministre ye kuma kelen fɔ Algérie ka ko la est ce que a y'a mɛn k'a fɔ ministre Abdramane Sila a ye fɛn kelen kɔ farafin feere la farafin bolo pour ka m'o fɔ a ka baara de don o ma fɔ moi aussi m'a mɛn i b'i wuli yan ka taama k'a fɔ ko journée internationale de l'intégration américaine alors que e farafin e maliden tɔ e ye ministre kuturunume ye e de sigilen b'u kunna u bɛ feere i ma fɛn fɔ ko an ka ma k'o ma n b'a fɛ ka min ɲininkali kɛ sisan oui an ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ o tuma ne ko an ka union africaine ko in ko farafina ka kɛ jamanaba kelen ka fara ɲɔgɔn kan o tuma anw de ye a la i y'a fɔ a dɛgɛ susu kolonkalan yan oui c'est-à-dire an ka tɛmɛ o kan yɛrɛ monsieur Keita parce que fɛn o fɛn daminɛna fɛn ɲuman ye farafinna maliden de k'a daminɛ fɛn o fɛn i mana taa jamana fɛn o fɛn na n'i ye maliden kelen fila ni farafinden kelen fila min réussira ni maliden tɛ kelen ye a filanan ye ou a sabanan ye an bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ an bɛ baara de la i ka dɔn k'a fɔ ko an ka gouvernement dɛsɛra ka sababu kɛ ko caman na ka richesse créer pour que minnu b'a fɛ ka to i ka dɔn tali k'i to Mali kɔnɔ o ye hakɛ de ye mais ne ni ministère ma bɛn min na dɛ est ce que e dɔn kelen u sera africable ma yan k'a fɔ ka export publicitaire kɛ k'a yira farafinna k'a yira malidenna ko n'i taara ni cogoya in na ni de b'i sɔrɔ i y'a ye dɔn kelen wa wari dun budget b'u bolo an ka wari an ka tɔ wari mais u b'i wuli u bɛ taa dugudonin na ka mɔgɔw kumaya mais est ce que n'an ma fɔ ORTM na an ka télévision k'a dɔ fɔ africable la k'a dɔ fɔ télévision bɛɛ la mugu b'a ye k'a fɔ n'i taara nin cogoya na o de b'i sɔrɔ an m'o ye a sabanan ye fɛn min ye Mali position bɛ min na
bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko immigration ba yɛrɛ farafin jamana na yan maliden ka ca ni fɛn bɛɛ ye ne tɛ taa fɛ ka dugu dɔ tɔgɔ fɔ 60% de leur économie c'est des Maliens 60% d'un grand pays hein maliden bolo n t'a fɛ ka dugu tɔgɔ fɔ mais mun de k'o kɛ maliden cɛsiri ani baara alors aujourd'hui an bɛ sigilen bi kɛnɛ min kan bi an kan fɛn min ma min kɛra Libi Mali kan ka mun de kɛ an tɛna jamana wɛrɛ ta ko fɔ an bɛ farafinden an bɛ bi jɛkulu fɛn kelen min kɔrɔ o de Union africaine ne m'a faamu fɛn min kɛra président Ibrahim Boubacar Keïta a ye bɛɛ kunna wuli an tunkaran kɛ yɔrɔ o yɔrɔ c'est vrai an wulila ka k'i jɔ k'a fɔ accord d'admission an ma sɔn a ma président kelen min nana télévision na allo ne François Hollande kɛrɛfɛ Hollande de c'est Hollande kɛrɛfɛ k'a fɔ a ma n terikɛ n m'a signé n t'a signé o y'an bɛɛ kunna yɛrɛ donc ni ko su nin kɛra président jumɛn kumakan kan ka mɛn fɔlɔ-fɔlɔ Ibrahim Boubacar Keïta mais an b'a kumakan mɛn dɛ min kumakan bɔra fɔlɔ-fɔlɔ o de ye Yusufu ye an b'a barika da président min ye kumakan min fɔ k'a inscrit ordre du jour la k'a fɔ ka enquête kɛ an bɛ min fɔ la an CSDM enquête kɛ tuma tɛ nin ye réunion kɛ tuma tɛ nin ye bɛɛ b'a dɔn u bɛ yɔrɔ min na an b'u hakɛ dɔn an b'a taa u nɔfɛ ka n'u tɛ yan. Aidara naam n ka ɲininkali bɛ yɔrɔ min kan oui i y'a fɔ i ka kuma la sisan ko jamanaba dɔ bɛ yen n'i y'a bɔlen ye a ka maliyɛn minnu bɛ olu ka cɛsiri janni i ka kale da walisinɛni ɲɛ na i t'a da i ka bamusokɔrɔ ɲɛ la o kɔrɔ ye mun ye janni i ka t'i cɛsiri wali jamana na k'olu bɔ nɔgɔ la n'i ye cɛsiri kɛ i fa jamana la o nafa man bon wa. o ka bɔ ni fɛn bɛ ye i ka dɔn ko n'a a kɛcogo Burulayi bon dɔ kan tɛmɛ ne kan ne fana ye tunkaranlikɛ ye ne taara tunkan na yɔrɔ min na n'a fɔra ko dɔw kɛra fɛn ye ne jate fana b'a la donc ne tɛmɛna sira min fɛ k'a ko kɛ ne b'o dɔn ne ɲɔgɔn taama fana de bɛ yen u bɛ baara min na u ka politique nationale d'immigration ni gouvernement sɔnna ka wari d'u ma u bɛna caman kɛ i ka dɔn an CSDM an bɛ tiɲɛ fɔ hali n'a ma di i ye an b'a fɔ olu kan an b'a fɔ gouvernement kan an b'a fɔ président kan i ka dɔn k'a fɔ ko ni Mali sigilen bi an n'an ka problème mun mɛn Monsieur Keïta est-ce que i b'a dɔn k'a fɔ pourquoi an tɛ guerre civile la i b'o sababu dɔn wa a sababu tɛ fɛn wɛrɛ ye parce que an maliden minnu bɛ tunkan na an de bɛna wari lana an ka baramɔgɔw ma fan caman bɛ Mali la bi gouvernement tɛ yen ministère kuturu mun mɛn an ka ministère ka bon ni ministère Mali ministère bɛɛ kɛnɛ bɛ ɲɔgɔn kan parce que ministère kelen min bɛ Mali fɛ lakisi k'a labali an ka taa guerre civile la o ye ministère Mali l'extérieur ye mais i b'a dɔn u b'u ka budget dɔn 2 milliards filet social budget o 500 millions n'i ye président Ibrahim Boubacar Keïta k'a lajɛ a bɛ fɛn min kɛ taama na san kɔnɔ a ka ca n'o ye. ayiwa an bɛna baro kun cɛ n ka cɛ maninkakɛ ko an bɛ kuma laban di e ma i ka an bilasira ko kelen bɛ ka fɛɛrɛ jumɛn ni fɛɛrɛ jumɛn tigɛ nin ko bɛ se ka ban cogo di. alors pour que a fɛɛrɛ ka se ka ban Mali sigilen tɛ ɲɛɲini bɛ ka kɛ fan bɛɛ n'i ye jateminɛ kɛ n y'a fɔ ko an ka jamana problème caman b'an ka jamana kan mais n'i y'a ye gouvernement politique nationale adopté c'est que bi in na an tɛ se ka sigi plateau in na heure kelen kɔnɔ k'a fɔ nin domaine ni nin domaine ni nin domaine na nin kɛra politique nationale kan mais a tɛna mɛn évaluation kɛra à mi-parcours an bɛna kunnafonidina wele tuguni k'a bɛɛ présenter action minnu réalisera o kɔnɔ o ye kelen ye n bɛ min fɔ politique ye gafe min ye bɛɛ de jɛlen b'a la gouvernement ka rôle bɛ yen société civile o rôle bɛ yen partenaire technique et financier o rôle bɛ yen donc pour que dɔ ka se ka bɔ tagama an bɛ gɛlɛya min na bi bi in na
an ka action fanba dɔ ye campagne de sensibilisation ye hali bibi na équipe dɔ bɛ Nara ani Kolokani ne jateminɛ kɛ depuis san in daminɛna Kayi an ye cercle de Kayi kɛ ka Keɲeba kɛ ka Kita kɛ ka Jema kɛ ka Yelimane kɛ an bolen yen an tilara ka taa Kulukoro Banamba filɛ ka Nara fɔ mais an taara Segu ka Barawuli ni San ani Tomiɲa kɛ an ka perspective la an ka continuer ka taa région tɔw la déjà an ye Sikaso ani Mopti kɛ Saron o ye de an denmisɛnw bɛ sigi k'a yɔrɔ la k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen mais en même temps denmisɛnw ka tila k'a fɔ an ɲɛna vraiment ni yɔrɔ parce que n'i ko mɔgɔ ma k'a kana taa a b'a fɔ an tɛ taa mais aw bɛ se ka an dɛmɛ ni fɛn jumɛn ye a bɛ ɲini denmisɛnw fɛ o yɛrɛ ka se k'a fɔ ko an bɛ nin kɔfɛ ne jateminɛ kɛ sisan je pense que Umar bɛ ale bɛ se k'a témoigner parce que Umar bɛ baara kɛ Bafulabe cercle kan kosɛbɛ 2014 ani 15 an ye sensibilisation caman kɛ Bafulabe cercle la 2016 kɔnɔna na an ye financement minnu sɔrɔ an ye denmisɛnw dɔ former an ye muso groupe dɔ former pour que olu ka se ka tagama dɔ ka se ka bɔ a la donc o san fila in na ka taa 2015 ni bi cɛ an ye mɔgɔ minnu accompagner mɔgɔ 1200 an bɛ k'o suit maintenant an ma dan o ma comme an ye min fɔ an ka jamana ye jamana min ye ni k'a fɔ ko an b'a fɔ k'a nɔgɔya ko fɛn bɛ yen an bɛ se ka nin bɛɛ kɛ bi o de kana sigi ka mɔgɔw ka nkalon de tigɛ je pense que an t'o kɛnɛ kan quoi an kan ka tiɲɛ de fɔ ɲɔgɔn ye Valette kɔfɛ Valette ni Farafina ani Farajɛla ɲɛmɔgɔ bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ye 2015 novembre 2015 Mali yɛrɛ représentant an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye plan d'action min adoptera ye k'a fɔ ko an ka se ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ pour que gɛlɛya min bɛ tagama la dɔ ka se ka bɔ a la an ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ minnu bɛ tunga la o ka baara min bɛ ka kɛ yan dɔ bɛ se ka fara nafa kan a fɔra de ko Mali ye jamana prioritaire dɔ la ka sabu a dɔn politique bɛ jamana minnu bolo yen an tun bɛ taa Valette 2015 Nigeria Mali y'a filanan ye donc Mali kɛra comme ni jamana min kan ka dɛmɛ o cadre kɔnɔna na ka tɛmɛ jamana caman kan o sababu kɔnɔna na n b'a fɛ k'o de fɔ gouvernement ye négociation kɛ parce que a fɔra ka jɛ tant que ni fɛɛrɛ ma tigɛ ka baara di denmisɛnw ma n'a ye sensibilisation kɛ o bɛ taa o sensibilisation o fɛn o négociation ninnu kɔnɔna na bi projet 9 de bɛ yen min bɛ se ka kɛ sababu ye ka denmisɛnw dɛmɛ sensibilisation ka denmisɛnw dɛmɛ o ka se ka baara sɔrɔ ka to yen o projet 9 in a wari bɛ taa miliyari 90 ani miliyari ani miliyɔn 65 la donc o bɛ se ka kɛ sababu ye bi bi na a dɔw bɛ yen olu baara daminɛna a dɔw bɛ daminɛ mais a fanba bɛ baara daminɛna bi bi na donc denmisɛnw caman bɛ taa an fɛ ministère la an bɛ kunnafoni di u ma ministère wɛrɛ bɛ yen ni hali anw tɛ action ninnu soutenir ni mɔgɔw ye demande adressé na an b'a bila ka taa olu fɛ k'a suivre pour que denmisɛnw ka se ka mais a caman bɛ yen ni ko hali mɔgɔ ma a taa ni projet monter ka na n'a ye o ye problème wɛrɛ dɔ ye bon ni ko mɔgɔ ma ni e bɛ baara de ɲini e de b'a fɛ dɛmɛ ka kɛ fɛn jumɛn na hali kun ne yɛrɛ mɔgɔw dɔw reçoit k'a fɔ ko olu ye tunkarankew de o nana o bɛ baara ɲini na bon o b'a fɛ dɛmɛ sugu min fɛ n yɛrɛ ye ɲininkali kɛ pendant 30 minutes e de b'a fɛ ka mun kɛ i dalen b'a la k'a fɔ i bɛ se ka fɛn sɔrɔ a la mais a tigi ma se ka jaabi sɔrɔ a ko k'a bɛ taa hakili jagabɔ ka tila ka na donc ne yɛrɛ t'a dɔn ko i bɛ se ka min kɛ jɔn bɛ se k'i dɛmɛ a ka gɛlɛn donc vraiment an bɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka denmisɛnw sensibiliser initiative minnu bɛ gouvernement ni partenaires bolo bi o ko inscrire la ka nin sira ninnu bila a man ɲi a kasara ka ca bɛɛ b'a ye don o don baasi tɛ Sidibe ko ni i y'a ye an ka fɛn o fɛn taara ɲɛ fo an ni tubabuw ka o projet de dilan an yɛrɛ ka jamana baarali la mun bɛ se ka nin fɛn in ban gɛlɛya jumɛn bɛ se ka nin ko in na gɛlɛya min bɛ na mun b'a ban a bɛ se ka ban cogo jumɛn fɛɛrɛ jumɛn bɛ aw e bolo a ko la fɛɛrɛ min bɛ ne bolo d'abord mun bɛ sen na pour que ka se ka an kisi o ɲɔgɔn wɛrɛ ma o ye ka sensibilisation kɛ kosɛbɛ parce que an bɛ nin bɛɛ la mɔgɔw tɛ mun dɔn n'i donna Mali kɔnɔ maliyɛn bɛɛ tɛ accès sɔrɔ télé ni radio ni journaliw la ni mun filɛ n'a ye diɲɛ bɛɛ kolonkolon danganiyalen b'a kan yɔrɔw bɛ Mali la bi u t'a kalama bi ni vidéo diɲɛ bɛɛ wulila dɛ yɔrɔw bɛ yen u t'a kalama u t'a dɔn ampleur mun kɛra k'a fɔ ko nin ko ninnu kɛra tan donc a fɔra politique nationale la migration Cherif da sera a ma Keita da sera a ma volet caman de don an bɛɛ ni an jɔyɔrɔ de don hali n'a an tɔgɔ ma fɔ a la parce que jamana ko mana wuli bɛɛ de ni i niyɔrɔ don aw ye kunnafoni dilaw ye o aw bɛ k'aw niyɔrɔ kɛ donc anw société civile an fana ta yɛlɛ jumɛn de ye n'i ye foli ni waleɲuman dɔn kurakura an ka tunkarankew ye
i bɛ segin ka na k'a fɔ mɔgɔw tɛ fɛn mun dɔn n'u bɛ a bɛ se ka kɛ kasara ye ka u bɔ o sira kan maintenant ka denmisɛnninw dege parce que an ye baara caman k'a kan a kɛra sababu ye Magma b'a f'i ye caman y'i to kɔ ka k'u dɔgɔninw wele ko i degera baara la i formera n bɛ dɔ fara i ka dɛmɛ kan parce que u bɛ siran wari fɛn fɛn bɛ na an ye ne nafolomuguba in fɔ a caman bɛ na ni ka kɛ dumuni dépense de ye o ni furako wulila weleli bɛ kɛ fɛn fɛn robinet sɔngɔ wo courant sɔngɔ wo ɲɔ malo a bɛɛ bɛ bɔ kɔ kan ka na de mais ni denmisɛnninw degera baara la sisan ka u degi métier la donc k'u dɛmɛ k'u bilasira donc o bɛ se ka kɛ sababu ye ka caman bɔ na maintenant mun ye organisation internationale pour la migration ani Union africaine ka jɔyɔrɔ ye nin ko in na jɔyɔrɔ kelen de bɛ na parce que d'abord Libi tɛ jamana ye k'a fɔ i tagara bi k'a fɔ i b'a sɔrɔ gouvernement bɛ yen ɲɛmɔgɔ bɛ yen i ni mun bɛ se ka sigi ka kuma o kelen donc u bɛɛ y'u ka déclaration kɛ bi n y'a mɛn an ka kunnafoniw la parce que an minnu ye société civile ye an bɛ kunnafoni caman caman di ɲɔgɔn ma ko nin bɛ ka kɛ yɔrɔ dɔw la hali fanga kunkuru mun bɛ Libi bi olu yɛrɛ tɛ se ka s'a kɛnɛ kan donc n'o kɛra a ka gɛlɛn donc an b'an cɛsiri sensibilisation ni information de fait pour que mansaw ani denw candidat a bɛ fɔ minnu ma ko migrant potentiel u k'a dɔn k'a fɔ bi tunga bɛ ka gɛlɛya a tɛ komi fɔlɔ tun bɛ baton ta ka taa i bɛ baara sɔrɔ o don bɛɛ hali papier ko t'a la bi maliyɛn caman de bloquelen bɛ Europe kɔnɔ Magma u caman ba dɔw taara a bɛ san 10 bɔ papier t'u bolo bon ni papier t'i bolo i tɛ baara sɔrɔ ni baara t'i bolo i tɛ papier sɔrɔ donc jamana o sariya sugu de sigilen don n'a bɛ fɔ ko loi rétroactive n'u ɲɛ ka na fɛn fɛn na u bɛ sariya dɔ parce que mun bɛ farajɛ koron fɛn kelen pe de don n bɛ na mun kɛ a kana kɛ sariya kɔnɔ donc u ka sariya bɛ yɛlɛma yɛlɛma tuma bɛɛ donc bi o problème de bɛ yen donc an ka mɔgɔw de dacilen bɛ Italiw ni France ni Grèce ninnu na u taara a mɛnna a dɔw an y'a fɔ cogo min dɔw y'u ka activités tiɲɛ ka juruw ta dɔw y'u ka terrain feere dɔw y'u ka kiosques feere ka taga i ye ni dépense bɛɛ kɛ ka taa baara t'i bolo donc sisan an bɛɛ k'an jɔ an jɔyɔrɔ la n'o ye ka continuer ka fara gouvernement kan parce que ni kisi de don bi n'i ko k'i bɛ information sensibilisation fɔ bi i b'a ta ni nin kisi hokumu de ye donc foli ni tanu encore une fois an ka diaspora parce que dɔw sɔnna k'u tɛ wari di u dɔgɔninw ma tugun u ka tɛmɛ Maghreb fɛ ko ni sema k'u ye dɔrɔn ka avion billet ni visa ɲini donc Maghreb dugumala in k'o bɔra la pewu donc an ka foli b'u ye an b'aw fo ka waleɲuman dɔn nin diyara n ye a bɛnna an ma farafin bɛ feereli min kɛra Libi Afrikabulu ye hakilina sɔrɔ ka ni baro sigi kɛ walasa an ka se ka dɔɔnin fɔ a la hakili la aw ye camanba faamu an bɛ Bulayi Keyita fo ka Serif Hayidara fo ni ale conseil président conseil supérieur de la diaspora ka o fo ka Demba Keyita fo ale Libi tungaragɛn kɔrɔ ye ka Umar Sidibe fo ale immigrant maa ye Bulayi Keyita ni ale ministère des Maliens de l'extérieur de ka foli ani tanu lase aw bɛɛ ma aw yɛrɛ mun tun bɛ k'an lajɛ fɛnɛ k'aw fo ka waleɲuman dɔn a k'an bɛn wagati wɛrɛ